Mali duwanyew ye u tɛgɛ da yalayalafura sitɛrini ɲɛ kelen kan Banankɔrɔni. An balimaw, aw bisimila Maliactu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan, o de ye sibiridon juin kalo tile 21, tile binnen kɔfɛ, duwanyew, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Direction du renseignement et de la lutte contre la fraude, kuma lasurunya la ni o ye DRLF ye, olu ye wulikajɔ dɔ boloda ka taa u tɛgɛ da yalayalafura sitɛrini ɲɛ kelen kan. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko maa minnu kɔni donna ni yalayalafura in ye Mali jamana kɔnɔ, ko u ye nin baara in sɛbɛkɔrɔ labɛn, sabula sitɛrini ni a yiralen don k'a fɔ ko tajiw de bɛ kɛ ale kɔnɔ. Ninnu ye sitɛrini kɔnɔ labɛn ni ka soden 5 ɲɔgɔnna sigi a kɔnɔ, ka nin soden 5 bɛɛ lajɛlen fa yalayalafura la. Nka duwanyew olu sera ka kunnafoni sɔrɔ ni yuruguyurugu mɔgɔ ninnu kan, ko fura minnu tun bɛ nin kɔnɔ, a yirala k'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛn dɔw tun bɛ a la, fo ka taa se fura kuntan wɛrɛw ma minnu man ɲi mɔgɔw ka kɛnɛya ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin sitɛrini in kɔni kun sera a dagayɔrɔ yɛrɛ la Banankɔrɔni, ni a yiralen don k'a fɔ ko o kɔni kun ye yɔrɔ dogolen dɔ ye, maa bɛɛ tɛ yɔrɔ min yɔrɔ dɔn. U selen u dagayɔrɔ la k'u hakili latigɛ, duwanyew sɔrɔla ka cun u kan yen nɔ ka sitɛrini kɔnɔ lajɛli daminɛ, ka taa sɔrɔ karitɔn 515, o de bɛ a kɔnɔ, minnu bɛɛ falen don yalayalafuraw la. Ale ni fɛnɛ u dagayɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna la, ko yalayalafura karitɔn 450 fɛnɛ tun bɛ yen kɔnɔna la. Ni sariya sɔsɔla ninnu u ka hakili jagabɔ bɛɛ, o ma u bali duwanyew olu tɛgɛ ka da u kan. O hukumu kɔnɔna la, Mali duwani ɲɛmaaba, ni o ye Amadu Konate ye, ale ye ladilikan kɔni kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, maa minnu bɛ sariya sɔsɔ Mali kɔnɔna la, ko olu kɔni ka wulikajɔw fanga ka bon kosɛbɛ, wa ko dɔ kɔni de bɛ fara a kan don o don. Ko o hukumu kɔnɔna la, maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ sariya sɔsɔ ka taa fan caman fɛ, ko u bɛɛ lajɛlen k'u hakili to a la k'a fɔ ko u ni sariya bɛ ɲɔgɔn na, ko sabula olu ka jateminɛw ko dɔ kɔni de bɛ ka fara a kan hali bi, wa mɔgɔ minnu mana minɛ a sariya sɔsɔ wale nin na, ko u ka u sigi ni a ɲangili ye. An balimaw, ni kibaruyaw ne tun b'an bolo ka da kulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.